don bɛɛ zon ta ye mais don kelen o kɔni ye fɛntigi ta ye nin kɛra sirakɔrɔ nɛgɛtana a yɛrɛ ka fɔ ko binkanikɛla 3 olu kɔni bolila ka taa k'u ka moto kɔni to an balimaw aw bisimila ye an ka bi kabako kɛnɛ kan bi kabako m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ ko sirakɔrɔ nɛgɛtana ni ale yɛrɛ ye bamakɔ kin ye kin min bɛ yen nɔ ni a lakɔdɔnnen don ni lakanabaliya ye kɛrɛnkɛrɛnyala suyɛlikɛlaw fɛ ayiwa a yirala ka fɔ ko min ye marisi kalo tile 18 ye su ko ka taa bila marisi kalo tile 19 na ko nin ye binkanikɛla 3 ye ko sirakɔrɔ nɛgɛtana polisiw ye boloda olu kɔni kan ayiwa ko nin waleya yɛrɛ kɔni ma sɔrɔ don wɛrɛ la ko nin don kofɔlen nɛgɛ kaɲa 23 kɔnɔna la ko u taara butigitigi dɔ kɔni fɛ yen tuma min na butigitigi yɛrɛ kɔni tun bɛ a ka butigiw datugu k'a bɛ taa so olu selen nin yɔrɔ kofɔlen na ko kelen ye marifa kɔni bɔ ka da butigitigi kun na ka yira k'a fɔ ko a bolola wari fɛn fɛn bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na ko k'a ta ka di u ma o hukumu kɔnɔna la butigitigi ale ye maa ye maa min ka kɛgun kosɛbɛ sabula a bɛ sigida kɔni kɛcogo dɔn o de hukumu na ale ka baara ye min ye ni a tilala a ka baaraw la a ka feere kɛ wariw a b'u ta ka bɔ a ka kɛsu kɔnɔ ko k'a dugu yɔrɔ wɛrɛ la o de sen fɛ min ye nin zon ninnu ye u y'a yira k'a fɔ ko butigitigi ka waribila yɔrɔ kɔni dayɛlɛ ale kɔni ye waribila yɔrɔ dayɛlɛ nka a kɛra jigilatigɛ ye nin zon ninnu ma sabula u y'a sɔrɔ waribila yɔrɔ la warimisɛnnin dɔw de kɔni tun bɛ yen ani wari bi kelen o kɛra sababu ye ka ni zon ninnu kɔni dusu kasi sabula u dimina kosɛbɛ u kun b'u k'i pɛrɛn-pɛrɛn butigitigi kunna ko a ka wari yɔrɔ fɔ walima u bɛ marifa kɔni ci a la o sen fɛ senama minnu bɛ yen nɔ n'olu kɔni bɛ ka tɛmɛ olu kɔni bɔra mankan in kalama olu jilaja ka ci bila min ye sirakɔrɔ nɛgɛtana finitigiw ma ka ɲɛfɔli k'u ye ani ka yɔrɔ yɛrɛ kɔni ɲɛf'u ye walasa u bɛ se ka na nin yɔrɔ kofɔlen in na to ni zon 3 ninnu hali bi olu kɔni dusu kasi kojugu sabula u jigila tigɛra o y'a yira butigitigi la ko olu kɔni bɛ marifa ci a la ko siga foyi t'a la ko sabula a ye wari dogo butigitigi y'a yira a ka kuma kɔnɔna la ko ale ka feere kɛ wari foyi tɛ yan nɔ ko ni ale tilala feere la ale b'a ka wari ta ka bɔ yan nɔ ko wari foyi tɛ ale bolo nin yɔrɔ kofɔlen in na o sen fɛ telefɔni min tun bɛ butigitigi bolo ni o yɛrɛ tɛ telefɔni kalalamaba ye kosɛbɛ u y'o telefɔni minɛ butigitigi la ka yira k'a fɔ ko u bɛna marifa kɔni ci nka u tun tɛ min kalama o yɔrɔ kofɔlen in na ci bilala finitigiw ma olu yɛrɛ kɔni tun sera nin yɔrɔ in na olu kɔni girinna ka na u kama u bɔlen o kalama u bolila ka taa k'u ka moto to sabula u maa saba ko u kɔni tun bɛ moto taxi dɔ de kɔni na ayiwa u taara k'u ka moto kɔni to ani butigitigi fɛn in kɔni ma ale kɔni sɔrɔ ayiwa o senfɛ min ye sirakɔrɔ nɛgɛtana finitigiw ye ayiwa u kɔni ye butigitigi sɛgɛsɛgɛ k'a yira k'a fɔ nin ko in kɛra cogoya min na ale kɔni ye ɲɛfɔli caman kɛ ni finitigi ninnu ye ale ka ɲɛfɔli ninnu hukumu kɔnɔna la ale ye maa dɔw kɔni tamasire fɔ n'o ye maa ye ni ale yɛrɛ kɔni dɔnnen kun don finitigilaka ninnu kɔni fɛ sabula ko a bɔra kasoɲɔgɔnya la février kalo tɛmɛnen ye ayiwa o tamasire kɔni fɔlen finitigiw wulila ka taa ni makofɔlen kɔni dagayɔrɔ la ni o maa in yɛrɛ tɔgɔ ye Moïse Sisko ye tuma min ale yɛrɛ kɔni tɔgɔ fɔra finitigiw ye finitigiw kɔni taara ale kɔni dagayɔrɔ la ka taa bolokale ale kan u y'ale kɔni minɛ ka taa n'a ye u dagayɔrɔ la ka taa sɛgɛsɛgɛli caman kɔni tɛ a la a y'a yira k'a fɔ ko awɔ ko ale de nɔ don wa ko ale kelen kɔni tɛ ko ani maa 2 kɔni ɲɔgɔn na don ko ani maa 2 de jɛra ka nin baara ninnu kɔni kɛ ɲɔgɔn fɛ maa fɔlɔ a y'o tɔgɔ fɔ o bolodara da o fana kan ni u b'a fɔ o yɛrɛ ma ko kɛlɛtigi maa 3nan o ye maa ye maa min yɛrɛ bɛ yen nɔ ko a bɛ baara kɛ moto taxi luyeyɔrɔ dɔ kɔni na ni u b'a fɔ o ma ko Wuruzo k'u taara bolokari o kan sabula ko moto taxi min kɔni tun b'o bolo o ye u ka baarakɛyɔrɔ moto taxi ye ayiwa an bɛ wagati min na bi sirakɔrɔ nɛgɛtanakaw olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu nisɔndiyalen don kosɛbɛ u ka finitigi ninnu ka nin baara in ayiwa an bɛ yira k'a fɔ aw ye ko an bɛ wagati min na kɛrɛnkɛrɛnnenya seli ɲɛkɔrɔ la bɛɛ lajɛlen k'i kɔlɔsi i yɛrɛ la sabula binkani waleya ale bɛ caya nin wagati in na ka kɔ an ka jamanaw kɔnɔna la o de kun na finitigiw wulilen don k'u jɔ ko min ye zon kɔni ye olu na boloda u bɛɛ lajɛlen kan an bɛ wagati min na bi a ɲininen don quartier kɔnɔ mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fɛ n'i ye ko ye ko min ye sigana ko ye i ka wuli i ka se i ka finitigilaka mun ka surun i la i ka wuli ka taa se u ma i ka taa ɲɛfɔli kɛ nka a ma fɔ ko maa ka nkalon da mɔgɔ la dɛ nka n'i kɔni ye ko min ye siganama ye i ka wuli i ka se finitigiw ma walasa u bɛ se ka kɔn ka na n'olu kɔnna ka na tiɲɛli caman kɔni bɛ bɔ a ko la ayiwa an balimaw ni ne kɔni tun ye an ka bi kabako ye ka da aw tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn an ka kabako wɛrɛ kɛnɛ kan